An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn wa su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka An bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka An bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw n'an ma A bɛn t'an jaabi ko n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma A bɛn t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn wa su ni إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته An bɛ masa Ala tanu ka barikada ka waleɲuman dɔn masa min tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alayhi wa sallam a n'a ka so dungew a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa Ala tanu masa min hinɛna an na ka an segin an o kan n'o ye fiku kɛnɛ ye kitabu min b'an bolo o de ye matnul akhdari ye an bɛ Ala deli kitabutigi Ala ka hinɛ a la hali sisan an bɛ bondaba min kɔnɔ o de ye seliji bondaw ye an ye seliji faridaw ɲɛf'i ɲɛna ka sunnaw f'i ɲɛna wa ka seliji fisamanciya fana f'i ɲɛna ni Ala sɔnna sigida seeginnan kɔnɔ a bɛna wuli fɛn min na o de ye seliji a tiɲɛfɛnw ye بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة فصل kitabutigi kanto Ala ka hinɛ a la ko nin ye farafasiya ye nawaqidul wudu'i ko seliji tiɲɛfɛnw o la i tulomada i ka nin lamɛn kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ fɛn dɔw don seliji tiɲɛfɛn na k'a sɔrɔ o t'a dɔ ye dɔ delila k'a fɔ n ɲɛna ko ale y'a mɛn ko n'i ye sɔnin tigɛ ko n'i ye seliji talen kɔfɛ ko n'i ye sɔnin tigɛ k'o ye seliji tiɲɛni a kuma sɛbɛ de la tuma dɔ la i bɛna a ye k'a fɔ tuma dɔ la maa de y'a bila fili kɔnɔna la n'o tɛ seliji ta ni sɔnin tigɛ yɛrɛ tɛ sira kelen na an bɛ Ala deli Ala k'an sabati a ko nawaqidul wudu'i ko seliji tiɲɛfɛnw ahdasun ko nɔgɔ sinsita bun ani nɔgɔ sinsita sababuyaw nɔgɔ sintitaw ani sababuyaw ka d'a kan ni maa min hakili to ghaitu a ko ani banakɔtaga ni maa min taara ɲamanata la ni maa min ye banakɔtaga kɛ i ka seliji a tiɲɛna warihu a ko ni maa min ye fiɲɛ bila walima ni maa min ye fiɲɛ fili k'i ka seliji k'a tiɲɛna o ye nɔgɔ minnu bɛ sinti hadamaden yɛrɛ fɛ o y'a sabanan ye a naaninan a ko walmaziyu k'a ni maziyu mais a bɛ n'olu tafsiri ye duguma ni Ala sɔnna a ko walmaziyu k'a ni maziyu pour que i k'a faamuya dɔrɔn yan maziyu tɛ dɔwɛrɛ ye tuma dɔ la ni maa ka sahawa yɛlɛla ji salasala min bɛ bɔ i la n'o bɔra i la i ka seliji tiɲɛna. Wal wadiyu, k'a ni wadiyu. Wadiyu yakhruju min isril bawl, wadiyu tuma dɔ la ale bɛ bɔ sugunɛ nɔfɛ, mais a bɛna a bɛɛ tafsiri ye. Wadiyu tuma dɔ la ni cɛganaya juguyara, walima maa min bɛ yen n'a fana musoko ma, tuma dɔ la n'ale ye ɲɛgɛnɛ kɛ, i b'a ye nama nama dɔ bɛ bɔ ɲɛgɛnɛ in kɔfɛ walima ka kɔn ɲɛgɛnɛ in ɲɛ, a f'o ma ko alwadiyu, k'o fana bɛ seliji, a b'a tiɲɛ. Nin ye nɔgɔ sinsitaw ye min bɛ bɔ adamaden yɛrɛ la. Albawlu, a ko ɲɛgɛnɛ, walghaitu, ani banakɔtaga, warihu, ani ni maa min ye fiɲɛ bila wala ka fiɲɛ fili, walmaziyu, walima ko maziyu, walwadiyu, k'a ni wadiyu. A ko wal asbabu, k'a sababuya ye jumɛn ye? Ɔhɔn, yanni an bɛ tɛmɛ, n ko bɛna fɛn dɔ ɲɛf'i ɲɛna. Mazi ye jumɛn ye? Ale ye ji ye, ji min b'a la, ji salasalalama don. I n'a fɔ Ali ibn Abi Talib b'a lakale hadisa dɔ la, a ko kuntu rajulan madhaa, k'ale Ali tun ye cɛ ye min b'a la ni a ka la shahawa ka bon, a ka maziw bɔli ka ca. Fastahyaytu an as'ala Rasulallah sallallahu alaihi wasallam limakani ibnataha minni, k'ale maloyara ka taa Ala kira ɲininka ka d'a kan denmuso b'ale kun. Fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad fas'alahu faqal yaghsilu dhakaruhu wa yatawadda'u. Ko k'ale maloyara ka taa Ala kira ɲininka, mais Ala kira ko ko ni maziw bɔra mɔgɔ la, ko a tigi b'a ka, hakɛto bɛ kuma kɔnɔ, a bɛ cɛya ko k'a jɛ, o kɔfɛ k'a bɛ seliji ta. Ka d'a kan ale tuma bɛɛ ale tun bɛ to k'i ko dɔrɔn, ka to k'i ko dɔrɔn. Wala wadiyu fana, n ye min f'i ɲɛna, k'ale Abdulahi bun Masud, Abdulahi bun Masud y'i kanto dɔ kɔnɔ min nana Bayhaki kɔnɔna la, a ko alwadiyu alladhi yakunu ba'da albawli fihi alwudu'i, ko wadi min bɔ sugunɛ kɔfɛ tuma na, a nama namalama don tuma, wala a bɔ sugunɛ ɲɛ, wala ni sugunɛ bɔ ɲɔgɔn nɔfɛ, ko seliji bɛ ta o la. Nka n ye kuma dɔ f'i ɲɛna mun tɛna sarihu in bonya i kan pour que i kana tunu walanda kɔnɔ. Wala ka Ala deli, Ala k'an bɛn sɔgɔma ma. Wala o ye wadi fiɲɛ bila ye. Tuma dɔ la fɛn dɔ bɛna maa sɔrɔ seli la. Ala kira ko la yansarifu hatta yasma sawtan aw yajida rihan. O de y'o dalilu ye ko n'i bɛ seli la, tuma dɔ la sitanɛ bɛna wasuwasu min di i la: a karisa, est-ce que i ma fiɲɛ bila? Ko madama i ma minɛli, i ma kasa dɔ sɔrɔ min ye fiɲɛ bila kasa goma ye, walima i ka mankan dɔ mɛn, k'i kana yɛlɛma ka bɔ i ka seli kɔnɔna la. O la a ko nin walanda in kɔnɔna la, a ko a bɛ ka kuma seliji tiɲɛfɛnw de kan, wa nin y'o sababuyaw ye, nin ye nɔgɔ sinsitaw ye. A ko wal asbabu, seliji tiɲɛfɛn sababuyaw, a ko annawmu thaqil, ko sunɔgɔ girima. Tuma dɔ la, ni Ala sɔnna, n'an sera matnul lashmawi ma, ni Ala sɔnna, i bɛn'o faamuya o kɔnɔ, parce que ale ye sunɔgɔ tila ka taa tilayɔrɔma damadɔ. Sunɔgɔ dɔ ye jumɛn ye? Nawmu sakil, ko sunɔgɔ girima. O la sunɔgɔ girima, hali n'a fɛgɛyara, dɔ bɛ se ka sunɔgɔ sa miniti 5, a bɛ sunɔgɔ fo ka gɔrɔntɔ. Seliji min tor'i la, hali n'a miniti ma ja, i ka seliji tiɲɛna. O ye sunɔgɔ fɛgɛma, mais a giriyara. Ɔ sunɔgɔ kɔni jamujan girima kɔni, o b'a tigɛ, siga t'o la. Sunɔgɔ a fɛgɛma, fɛgɛma min b'a la, mais a ma giriya, seliji ta t'o la. I n'a fɔ o tun bɛ sabaw sɔrɔ k'u to tuma dɔ la juma misiri la, i b'a sɔrɔ i kunkolo bɛ bali ka jɛngɛ, aa alimami bɛ kuma, i bɛ bali k'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni. O n'a ɲɔgɔnnaw, k'o tɛ fɛn kɛ a la, ka d'a kan olu ale tɛ seliji tiɲɛ. Nka jamijan fɛgɛma, yustahabu minhu alwudu, i n'a fɔ lasumawitigi b'a fɔ cogo min na, maa min seliji i ka sunɔgɔ janyana, mais sunɔgɔ in jamijan fɛgɛma, i dalen don bɔ, i tɛ sunɔgɔ la, i tɛ ɲɛna ten kosɛbɛ. Maa dɔw tɛmɛ, e b'a fɔ ko e karisa, i tɛ, non, n tɛ sunɔgɔ la, karisa tatɔ ma nin fɔ, a ma nin fɔ. O la a bɛ kanu i ka seliji ta o la. Wala nin ye ka kuntaala surunya ye pour que i bɛ se k'a faamuya. Mais ni maa min sunɔgɔra, annawmu sakil, sunɔgɔ giriman kɔni, o bɛ seliji tigɛ dɛ. Ka d'a kan Ala kira ko al-aynu wika'u sah faman nama falyatawadda, ko ɲɛ fila min filɛ nin ye, hakɛto bɛ kuma la, ko kɔ ka juru b'ale la. Tuma dɔ la ni ɲɛ datugura dɔrɔn, kɔ bɛ labila. Tuma dɔ o la fiɲɛ bɛ se ka bila k'e to sunɔgɔ la, e tɛ bɔ a kalama. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an sabati o la. A ko asbabul ahdasi, bimaana nɔgɔ sinsin a sababuya, o sababuya min bɛna mɔgɔ sɔrɔ, o dɔ ye annawmu saqil, ko sunɔgɔ girima. A filanan, a ko wal igma'u, ani ko ni maa min kirinna. N'i kirinna hali seconde kelen, seliji ta tuguni dɛ. Ka d'a kan tuma dɔ, dɔw bɛ n'u ja tigɛra dɔrɔn, u bɛ kirin yɔrɔ bɛɛ. Hali n'a surunyara, n'o y'a sɔrɔ i ye seliji ta, seliji wɛrɛ ta. Ka d'a kan kirin in kɔnɔ, e bɛ se ka fiɲɛ bila, i tɛ bɔ a kalama. Wa sukur, ani ko ni maa min sura, wala ni maa min kɔni sura, k'i ka seliji ta. N'i sura, i ka seliji ta. Tuma dɔ la, maa bɛ se ka su k'a sɔrɔ suli dagalen don, min tɛ suli haramuyali ye, Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Tuma dɔ, i bɛ se ka fura dɔ ta, a b'i lasu cogo dɔw la. Ko hali ni fa donna maa min fana la, ko ni fa min donna maa min fana la, o la nin seliji a tiɲɛfɛn nin ye a filanan ni a sabanan a naaninan fɔli ɲɛna. Filanan ye jumɛn ye? A ko al-ighma'u, ko ni maa min kirinna. A ko wa sukuru, ani ni maa min sura. A ko wal junun, ani fa donna maa min na. Ka d'a kan hali ni fa donna maa la seconde kelen, o yɔrɔ bɛɛ seliji ta, hali seconde kelen. Ka d'a kan maa dɔ bɛ yen, n'a bɛ to baro la sa, a bɛ sin ka réseau perdu. A aw b'a dɔn a bana bɛ karisa la, a ka réseau tɛ yen tuma. Ɔ n'o kɛra kɔfɛ, n'a nana n'aw ka un karisa, seliji ta, se i kun t'i cogo la ten kosɛbɛ. I bɛ se k'a fɔ a ɲɛna cogoya la, a bɛ fɛn min faamuya. A ko a duurunan, wal kublatu, a ko a ni dadon ɲɔgɔn da la walima embrasseli yɛrɛ, k'o bɛ seliji tigɛ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, n ye kumakan dɔ f'i ɲɛna tuma dɔ la, n ko diinɛ ye faamuya de ye. Imam Maliki ko ko n'a a ka kuma ni min kira ta fara ɲɔgɔn kɔ, k'an k'ale ta bila ka tugu kira ta kɔ. A ko se ka da don ɲɔgɔn da la, k'o bɛ seliji tigɛ. Misaliya bolo ma, hakɛto bɛ kuma na, ni maa min y'a muso embrasser, ni maziw ma bɔ i la, fɛn ma bɔ i la, i ka seliji ma tigɛ dɛ. Ka d'a kan hadisa nana Bukhari kɔnɔna la, ala kira sallallahu alaihi wasallam, ka bɔ an ba Aisha ma, ko ala kira kun kɛra qabbala ba'du nisaihi thumma kharaja ila salati walam yatawadda. Riwaya dɔ la, kana yuqabbilu, a bɛ na o cogoya la, ko ala kira kun kɛra a bɛ kubila kɛ a muso dɔ la. Pour que i k'a faamuya, a b'a da don a muso dɔ da la, a bɛ embrasseli yɛrɛ k'a la. Han, qabbala ba'du nisa'i, k'a ka muso dɔ, a b'o embrasser. O kɔfɛ, kira bɛ bɔ ka taa seli la, a tɛ seliji ta, k'a tɛ seliji ta fiyewu. Ni hadisa in nana Abi Dawuda kɔnɔ, n ye riwaya dɔ min f'i ɲɛna, o bɛ Bukhari kɔnɔna la. O la ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin kumakan in fɔ. O la komi a bɛ kitabu kɔnɔ, an b'a kalan, mais ni muso embrasser yɛrɛ, maa dama fɛn dɔ ma bɔ i la, i ka seliji ma tiɲɛ. Dɔnna caman b'o de kan. Ka Ala deli, Ala k'an sabati. A wɔɔrɔnan, a ko wa lamsul mar'ati in qasada ladha aw wajadaha, ko ani muso jɔsi ɲɔgɔnya, n'i y'a damu laɲini, a n bɛna muso jɔsi ka damu dɔ ta, walima aw wajadaha, walima ko n'i ye damu sɔrɔ, k'i ka seliji tiɲɛna. Wa nin fana ni kumakan ye malikiya kɔnɔna, i seli talen, n'i kɔni muso jɔsi ɲɔgɔn, i magara muso kɔnɔna, k'i ka seliji tiɲɛna. Mais kuma sababa ye min ye, i ka seliji ma tiɲɛ. Wa lamsul mar'ati, ka d'a kan olu ye aya in kɔrɔ kɛ, Ala ko aw lamastumu nisaa, ko n'a ye musow jɔsi ɲɔgɔnya. Mais nin yɔrɔ in na, Abudulayi ibn Abbas ko n'i ye tafsiri kɔnɔna lajɛ, ko jimaaw de ko don, Ala kan bɛ kafoɲɔgɔnya de ma nin yɔrɔ in na, ko Ala subhanahu wa ta'ala kan tɛ ka maga muso la dɔrɔn farikolo la. O la n'i ye muso maga ɲɔgɔnya, a ji dɔ bɔr'i la, fɛn dɔ bɔr'i la, n'o tɛ n'o kɛra, maa joli bɛ seliji ta ka don sotarama kɔnɔ? O b'a yanni i ka se sugu la, o b'a sɔrɔ i ka seliji tiɲɛna dɛ. Ka d'a kan o ye daruraw ye, i ni muso bɛna sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Madama e ka laɲini tɛ, i ka seliji tɛ tiɲɛ. Wa bali, hali n'i ye seliji ta k'i tɛgɛ maga i muso la, i bɛ bɔ ka taa seli, baasi t'a la. Ala kira filɛ, n filɛ ka dalilu d'i ma sanfɛ, n ko ala kira kun y'a muso dɔw embrasser ka bɔ ka taa seli la, a ma seliji ta. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. Nka komi a sɛbɛnnen don cogo min na, an b'a fɔ o cogoya in na. A wolonfilanan, a ko wa masu dhakari bi batnil kafi, subhanallah, ko ani ni maa min y'a cɛya jɔsi ɲɔgɔnya ni a tɛgɛ kɔnɔna ye. Tuma dɔ la, i b'a sɔrɔ hali ni maa ye janaba ko ni seliji ta kɛ ɲɔgɔn fɛ, i jija i tɛgɛ kɔnɔna walima i tɛgɛ denkɔninw kɔnɔna kana maga i cɛya la. Hakɛto bɛ kuma in kɔnɔ. N'o kɛra, i ka seliji kɔni tigɛra. Mais ni a y'a sɔrɔ fɛn giriman bɛ yen, i n'a fɔ serviette n'a ɲɔgɔnnaw, fɛn giriman bɛ i ni cɛya in cɛ, n'i magara o la, i ka seliji ma tiɲɛ. N'i magara i cɛya la, a ma tiɲɛ. Wala wa masu dhakari bi batnil kafi aw bi batnil asabi, ko ka tɛgɛ denkɔni kɔnɔna maga cɛya la, k'a bɛ seliji tiɲɛ, walima a n'a a kɛrɛ ninnu. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, man massa dhakarahu falyatawadda, ko ni maa min y'a cɛya jɔsi ɲɔgɔnya, hakɛto bɛ kuma in kɔnɔ, k'o ka seliji ta. Nin yɔrɔ in na, an balaka dɔw bɛna ɲininkali kɛ. Ɔ muso ta don, diinɛ kuma don, ko maloya t'a la. Muso ta, lasimawitigi ye dɔɔni fɔ o la, ko muso ta tuma jumɛn n'ale y'a tɛgɛ maga fara in dɔrɔn na, hakɛto bɛ kuma in na, k'a tɛ seliji tiɲɛ. Mais ni n'a y'a tɛgɛ don fo kɔnɔna la k'o lamaga, a k'a ka seliji k'a bɛ tiɲɛ, a ka seliji kura ta. Wallahu a'lam. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati o la. A ko a seginna ko ni maa min y'a cɛya jɔsi ɲɔgɔnya, k'i ka seliji k'i k'a ta. Ɔhɔ, a ko waman shaka fi hadasin wajaba alayhi alwudu illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alayhi. Nin fana ye kiri dɔ ye. A ko waman shaka fi hadasin, ko ni maa min sigara nɔgɔ dɔ sintili la, wajaba alayhi alwudu, ko seliji tali bɛ wajibiya i kan. Maana i sigara, ah, est ce que ne ye ɲɛgɛnɛ kɛ? Bon, ma seliji ta dɛ. I sigara kɔni, a banna, taa seliji ta, o de ka fisa. Illa an yakuna muwaswisan, ko fo n'a tigi kɛra wasuwasu bana ye, bɛna taa ka segin bana bɛ maa min na, fala shay alayhi, foyi t'o tigi kan na. Ka d'a kan n y'a maa dɔ ye, n'ale ye seli ta sisan sisan, yanni seli ka jɔ, a bɛ tila ka taa segin a kan. Ka d'a kan wasuwasu bana, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma, Ala k'an bɛɛ kisi a ma. Ɔ, ni wasuwasu bana bɛ maa min na, n'o ye taa ka segin bana ye, ale kana segin a ka seliji kan, a ka taa seli dɔrɔn. Wala nka ni maa min sigara dɔrɔn k'a fɔ i ye nɔgɔ dɔ sinti, aa, k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, i jija i ka taa seliji ta, i k'i jija i ka taa seliji ta. Wala ko nin riwaya in, hadha riwayatul mashhur mazhabu maliki kɔni kɔnɔ, n'i sigara kɔni, n'i ye nɔgɔ kɔni sinti, aa, k'i ka taa seliji ta dɛ. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. Ka d'a kan n ko i ma n ko n tɛna sarihu in bonya i kan. O kɔfɛ, kitabutigi ko cogo jumɛn na? A ko wa yajibu alayhi ghaslu dhakari kullihi min almazi. O de y'a to n ko ma n ko mazi, n ye dɔɔni f'i ɲɛna daminɛ, mais n ko kitabutigi yɛrɛ bɛna walanwalan. Ɔhɔ, ni mazi bɔra maa min na, n'o ye ji namanama ye, tuma dɔ la i hakili jiginna, i y'i sigi ka musoko dɔ miiri cogo dɔ la, ji namana dɔ b'i la, walima cɛ ni muso ka tulonkɛɲɔgɔnya kɔnɔ, ji in bɛ se ka bɔ aw bɛɛ la. Koli t'o bɛɛ la dɛ. N'a y'i diya, i bɛ t'i ko, parce que ale kun ko k'ale b'a ko k'a ko k'a ko f'ale kɔ yɛrɛ tun bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn koli fɛ. Han, ka d'a kan nɛnɛ wagati, n'i ko ji suma sugu dɔ la, a ma nɔgɔ. Ɔhɔn, ko n'o ji bɔra e la sisan, cɛ la walima muso la, yajibu, k'a bɛ wajibiya, alayhi ghaslu dhakari kullihi min almazi, ko ni mazi bɔra cɛ la, k'a ka cɛya bɛɛ lajɛlen ko. Wala yaghsil al-unsayayn, ko nka ko cɛya kɔrɔla fila, o koli t'a ka wajibi. A bɛ cɛya bɛɛ lajɛlen minɛ k'o ko k'o jɛ. Ɔhɔ, mazi yɛrɛ ye jumɛn ye? N ye kuma min f'i ye, a bɛn'o de f'i ɲɛna. A ko wal mazi, ko maziw, huwa al ma'u, ale de ye ji ye, al khariju, ji min bɛ bɔ, inda shahwati sughra, nege fitini wagati la, bi tafakkurin, walima maa dɔ miirila musoko dɔ la, walima cɛ dɔ sigilen miirila musoko dɔ la, walima muso dɔ miirila cɛko dɔ la, aw nadharin, walima filɛli, i ye muso dɔ filɛ cogo dɔ la fo ka t'i nege wuli bɔ, hakɛto bɛ kuma in kɔnɔ, ji dɔ bɔr'i la, aw ghayrihi, kow ka ca, walima o n'a ɲɔgɔnnaw. O la nin kun ye seliji tiɲɛfɛnw, a ye a kumabaw dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna nin yɔrɔ in na. K'Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an sabati o la. Kitabutigi a ko faslun, nin ye farafasiya ye, nawaqidul wudu, ko seliji tiɲɛfɛnw, ahdasun, sababuyaw, n'o ye nɔgɔ sinsitaw ye, wa asbabun, an'a sababuyaw. A ko fal ahdasu, nɔgɔ sinsitaw, albawlu, ɲɛgɛnɛ, wal ghaitu, ni maa min banakɔtaa kɛ seliji tiɲɛna, warihu, ani fiɲɛ bila, wal maziyu, k'a ni maziyu bɔli, o tafsirili ye, wal wadiyu, ani wadiyu, wal asbabu, a ko sababuyaw, annawmu saqil, sunɔgɔ giriman, wal igma'u, ani maa min kirinna, wasukuru, ani sura, wal jununu, ani fa donna maa min na, wal qublatu, ani dadon ɲɔgɔn da la, n'o ye embrasseli ye, k'o bɛ seliji tigɛ, nka n y'o o tafsiri d'i ma, wa lamsul mar'ati, ani muso jɔsi ɲɔgɔnya, in qasada ladhata, ko n'a ye damu kɛrɛnkɛrɛn, aw wajadaha, walima n'a ye damu sɔrɔ, wa masu dhakari bi batnil kafi, ani ni maa min y'a cɛya jɔsi ɲɔgɔnya ni a tɛgɛ kɔnɔna ye, aw bi batnil asabi, walima tɛgɛ denkɔniw kɔnɔna, wa man shaka fi hadasin, ni maa min sigara nɔgɔ dɔ sintili la, wajaba alayhi alwudu, ko seliji bɛ wajibiya o tigi kan, illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alayhi, fo n'a kɛra taakasegin bana bɛ maa min na, ko n'o kɛra, ko seliji tali tɛ wajibiya o tigi kan. Wa yajibu alayhi, k'a bɛ wajibiya silamɛ baliku de kan, ghaslu dhakari kullihi min almazi, a ka cɛya bɛɛ lajɛlen ko maziyu bɔli la, Wala yaghsilul unsayayn, nka a tɛ cɛya kɔrɔla fila ko. Wal mazi, ko n'i ma mazi dɔn, o de ye huwal ma, ale de ye ji ye, al khariju, ji min bɛ bɔ inda shahwati sugura, nege fitinin tuma la, bitafakuri, ni miirili ye muso ko la walima cɛ ko la, aw nadharin, walima cɛ dɔ filɛli cogo dɔ la walima muso dɔ filɛli cogo dɔ la, wa ghayrihi, o n'a ɲɔgɔnnaw. Ka Ala deli, Ala k'an bɛn sawaba ma. Diinɛ faamuya ɲuman an'a baara ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. O la, an bɛ sigida seeginnan jɔ nin yɔrɔ in na, ka Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka du wɛrɛ don an garisɛgɛ kɔnɔna la. An b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni masa ta'ala sɔnna a ma. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile, ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa n'an ma bɛn, Mali cɛ n'a muso, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile, ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa n'an ma bɛn, Mali cɛ n'a muso, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn.